أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توبا مصر با جروب مغامب بلا جلين فو كرامو أن الله ملك لو أم بدوك أو بلا جلين كدوين أو بلا جلين في أيوة والحمد من بأمبلو بي ويه بولي حرسا أم بجاكا حكم كنا bo wala temene na animi ndara oka ankume ka kuma bagaw njaga ka bo ala yo noya bo bi wala handa bina wuli seneken fen fana jaga insha Allah seneken fen jumeri njaga kanga bo ani nasira hake jumai mani jaga be wajibi ala ani bo hake jumai kanga bo insha Allah bela jile mena soro bi wala handa ina fasilun ne franfansiye fi zakati al-harthi seneke fen jagala ni feminu be sene awa olu jaga be bo cugudi ani jaga yere be wajibi jumena ako wa huwa seneke fen al-muqtatu woye balo be ken femiye al-muqtat mo be femi seneka ke balo ye mo be femi lasago al-muqtatu wodi lasago fenye al-muttakhadhu ni mugabo somine lil aishi balu kama ghaliban kachaya kuma la dala jaka be wajibe odila ma be femin sene aywa ka lasago balu kama jaka be wajibiya o seneke fem fasu de la en généralement okuma bo femini mo ba Allah sago me balote femmi abseka ka beke nala nama feno me ka fuko balo fe redo ma ba ki ka kulukulu kono ki jigi daka o fente wala donc no mana ke femmi jagati ola o mana cheya chogo jagati o jatila bo wali ma mo ba Allah sago me la dala balote nama fendo ma to ke kulu kono kibi jigi daga ko balo bi bulu ma har na sura billa sago ko kuma aka chala jagati wajibi o fanala na'am ko kuma nyanyi nga jagabe wajibi jumena ako fatajibu zakatu jagabe wajibiya fil hintatula aywa o bamana ngango ni sa antodo marakana do ba fo darma yille hintatu fendo ani shaire bolendo me ani shaire tekliye anga seneke fente wa shaire ani shaire fana o fana ti anga seneke fenye ani qamuhu nunu ni shiti anga seneke fenye bo nunun do a chama misur arabu jamana nunu nila an koni a mugula mabse ka si amma walima aywa abe si awma chugo werla ina fo bisikiti nunu ni gato bisikiti nunu ni ona nyokono bo olu do ko ni mseka dla ula adla ne mesi awme note aw ate soro awnga jamana nunu ka arabu yoron nunu be sorayne wa hintatu ani shairi o bolendo me utekelenye ani qamuhu nunu wa qamuhu ko ni fo farani mugu be bo alila al qamuhu o farani mugu o mugu lama de bisi amma farani mugu be bo alila wo jaga bi wajibiya nunun bela jelena wal urzi anim malo jaga bi wajibiya malo fanala malo fasugo kuma wana hawiha ona nyogona ma mimbe kitabutigi kuma na fionka femimbe ukayirola alebe mindo wo kama ale oludefo hintatu sha'irun ani alkama ani malo nunu jaga bi wajibiya ola me ayre daile sa ko wana hawi ha anu na nyona kuma mo be fen sene ni fen kisedo ni maba ki ka kulukulu la ki jigi daga ko balodo jaga be wajibi o bela jilena kuma an fana fe an be min do o ye nyo ani kaba bo malo fana be sene an fe ko mi ayre ko wana hawi ha ona nyona ma jaga be wajibi an nyo nuna nyo fasu be kera nyo fasu akera sanyoiwa akera sunaiwa akera keningeiwa akera gajawaiwa fen fere to ko nyo jaga be ala naam ani kabanunu
ona ɲɔgɔnnaw ka taa jaga bɛ wajibiya fɛn kisɛma o fɛn kisɛma n'i b'a sɛnɛ balo kama jaga bɛ wajibiya la wa fil qatani ani jaga bɛ wajibiya faramanfɛnw fana la na'am wa fil qatani ani jaga bɛ wajibiya faramanfɛnw la kala adasi komi adasi bon adasi ale tɛ anw fɛ yan dɔw b'a fɔ tigɛnikuru mɛ tigɛnikuru tɛ ani tigɛnikuru bɔlen de don an ka fanfɛla ninnu sɛnɛkɛfɛn tɛ u b'a fɔ adas wali basilati ani basilatu dɔw b'a fɔ tubabu sɔ mɛ basilatu petit pois ale dilanni bɛ se anw fɛ yan nɔ anw t'ale fana sɛnɛ wala petit pois in ayiwa petit pois bɛ bɔ ale de la alibasila comme dɔw b'a fɔ tubabu sɔ mais pour que a ka faamu petit pois min filɛ n'an b'a dilan k'a dumu awa ale de ko don naam wal fuli ani sɔ qualité o qualité jaga bɛ wajibiya o fana la olu bɛɛ lajɛlen ye faramafɛnw ye wal himmasi ani tiganikuru jaga bɛ wajibiya la tiganikuru kɔnɔ o b'an fɛ yan dɔw b'a fɔ adasi ne ma ko tiganikuru mais ani himmaso bɔlen don mais o tɛ kelen himmaso de ye tiganikuru ye tiganikuru min b'an fɛ o de ye alhimmas ani adasu bɔlen don mais o tɛ kelen ye ma faramanfɛnw o kuma i n'a fɔ tiga fana wala komi tiga fana jaga bɛ o fana la ma jaga bɛ o fana la naam wa fi tamuri kuma fɛn kisɛ dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ b'a lasago balo kama nka ayiwa a bɛ se ka lasago mais sɔsɔli b'a la dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ke ayiwa wa fi tamuri ani jaga bɛ wajibiya tamaro fana la wa fi tamuri ani jaga bɛ wajibiya tamaro fana la tamaro qualité o qualité jaga bɛ wajibiya la wa zabibi ani zabibu ye n'u ye raisin ni raisin jara a bɛ se ka lasago k'a kɛ balo ye a bɛ fɔ de ma ko zabib inabu de ye raisin inabu mana ja waati min na a bɛ se ka lasago k'a kɛ balo ye a bɛ fɔ de ma ko zabibi fɛn min bɛ mɔgɔw bolo n'a bɛ san sugu la k'a dumu yiriden nama ye mɔgɔ b'a fɔ ko zabibi dɔw bɛ zabibi fasari k'a ko ye ayi dɛ arabu b'a fɔ ma ko ananas i y'a faamu o ni zabibi tɛ kelen ye zabibu fiqhu kitabu kɔnɔ yan nɔ inabu mana ja inabu raisin n'a jara a bɛ sɛnɛ yɔrɔ minnu na o b'a ja a bɛ lasago k'a kɛ balo ye a bɛ se ka lasago k'a kɛ balo ye fɛn caman bɛ kɛ a la a bɛ fɔ de ma ko zabib ma jaga bɛ wajibiya ale fana la yɔrɔ dɔw ta bɛ se ka ja mais yɔrɔ dɔw ta tɛ se ka ja ma yɔrɔ minnu ta bɛ se ka ja i b'a to yen fɔlɔ n'a jara waati min na n'a ye nisabu bɔ i bɛ sɔrɔ ka jaga bɔ a la mais yɔrɔ minnu ta tɛ ja olu b'a kɛnɛ jate minɛ bon n'i ye nin to yen a ka ja a kan ka bɛn mure joli ma misaliya la a kan ka bɛn tɔni hakɛ joli ma n'a jara o bɛ kɛ ni calcul ye n'a bɛ nisabu bɔ jaga bɛ wajibi a la n'a t'o bɔ jaga t'a la wa zaituni ani zaituni ni tubabu b'a fɔ ma huile olive tubabu b'a fɔ ma awa olive nin si ale fana tɛ anw ka jamana sɛnɛkɛfɛn ye bon a kɔni an b'a tulu ye u b'a fɔ ma ko zaitun a bɛ feere u b'a fɔ huile d'olive a bɛ san a tulu ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ a wari ka ca et puis a bɛ furakɛli fana kɛ u b'a fɔ ma zaitun huile d'olive bon zaituni fana jaga bɛ ale fana la bon jaga bɛ ale fana la naam mais ale jaga bɛ bɔ a tulu de la parce que zaituni bɛ sɛnɛ tulu yɛrɛ de kama ma n'a kisɛ ye nisabu bɔ a kisɛ n'o ye nisabu bɔ nisabu ye jumɛn ye n'a sera hakɛ min ma ni jaga kan ka wajibi a la komi an bɛn'o fɔ ɲɛfɛ ayiwa
o kuma i b'a tulu bɔ n'i y'a tulu bɔ waati min i bɛ sɔrɔ k'a jaga bɔ aw dɔgɔra o cɛyara sawa naam wala tajibu jaga tɛ wajibiya fil qasabi sukoro kala la al qasabi sukoro kala jaga tɛ wajibiya o la o mana cɛya cogo cogo jaga tɛ wajibiya ale la walima mangala minnu filan bolo comme sukoro kala o bɛ sukoro bɔ min na sukoro kala bon a bɛ yɔrɔ dɔ la Mali kɔnɔ yɔrɔ dɔ la a bɛ sɛnɛ u bɛ ale de dilan k'a kɛ sukoro ye u b'a fɔ ma sukoro kala jaga tɛ wajibiya ale la a mana cɛya cogo cogo kuma mais n'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a a feere sa i b'a dilan k'a kɛ sukoro ye k'a feere o kuma a bɛ bolo commerce sira kan donc a bɛ kɛ comme commerçant bɛ jaga bɔ cogo min na i fana b'a kɛ ten walima n'a sɔrɔ i b'a sɛnɛ de k'a feere n'i y'a feere waati min na wari mana san kelen kɛ i bolo i bɛ sɔrɔ k'a jaga bɔ n'a m'o bɔ jaga t'a la naam wal buquli ani kuma fɛnw wal buquli ani kuma awa dugukolo jukɔrɔma fɛnw awa buquli bɛ komi u b'a fɔ ma al buquliyat i n'a fɔ bananku ninnu ni woso ninnu ni pomme de terre ninnu ni o n'a ɲɔgɔnnaw ani pomme de terre ninnu n'a ɲɔgɔnnaw i y'a faamu ani ku ninnu n'a ɲɔgɔnnaw jaga tɛ olu la a mana caya cogo o cogo n'i y'a feere sa n'a wari ye san kelen k'i bolo i b'a jaga bɔ n'a m'o k'i bolo jaga t'a la bon zɛrɛ ninnu fana bɛ ten wa zɛrɛ ninnu ni kɔnkɔn ninnu wa olu bɛɛ lajɛlen bɛ don hukumu kɔnɔ anw ka madhabi la jaga tɛ a la parce que nin si tɛ se ka lasago nin si tɛ se ka lasago wa n'i y'a feere kɔni sa n'a wari ye san kelen k'i bolo i b'a jaga bɔ n'a ye nisabi bɔ kɔni wari mana nisabi bɔ naam wa tin ani tin wa tinu fana wa jaga tɛ a fana la jaga t'ale la tinu a bɛ komi toro a den ni toro de bɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ jaga tɛ ale la naam wal fawakih ani yiridenw awa ani yiriden minnu n'a tɛ se ka lasago ka rumani komi grenade wala komi grenade rumani ale ye falenkɛ fɛn da ani biyaki bɔlen don n'i y'a ye i b'a fɔ ko biyaki mais biyaki tɛ tubabu b'a fɔ ma grenade wala grenade donc ani a kɛra o ye sawa a kɛra biyaki ninnu ye sawa awa papaye ninnu namasa ninnu ka taa lemuru ka taa o n'a ɲɔgɔnnaw jaga tɛ nin si la yiriden ninnu jaga tɛ nin si la parce que nin si se ka lasago ni olu dan ye waatinin de o kuma jaga dun n bɛ wajibiya fɛn min bɛ se ka lasago de k'a kɛ balo ye walima fɛn min bɛ se ka lasago hari n'a tɛ suma kurukuru la mais balo tɛ taa kɔ i n'a fɔ tiga ninnu ni awa shɔ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw i y'a faamu naam o kuma sisan an y'a ɲininka nisabu yɛrɛ ye sɛnɛkɛfɛn mana se hakɛ jumɛn ma ni jaga bɛ wajibiya a la nisabu mana se hakɛ jumɛn ma ni jaga bɛ wajibiya a la a ko wa nisabul harsi sɛnɛkɛfɛn nisabu n'a sera hakɛ ma ni jaga bɛ wajibiya a la khamsatu awsuqin o ye wusigisigi 5 ye wusigisigi ye 5 o de kan ka bɛn nisabu ma sɛnɛkɛfɛn nisabu ma wusigisigi ye 1 o ye mure 60 ye wusigisigi ye 1 o ye 60 o kuma n'i ye 60 gosi 5 la dun o kan ka bɛ 300 ma o kuma nisabu ye mure 300 de n'i ka sɛnɛkɛfɛn n'a ye mure 300 bɔ jaga b'a la n'a m'o bɔ jaga tɛ a la mure 300 o kuma khamsata awsuqin a bɛ bɛn hakɛ min ma a bɛ n'o fɔ cogo wɛrɛ la mais o faamu ka gɛlɛn anw fɛ dɔɔni parce que k'a sabu k'o sumalikɛ minɛn ninnu tɛ anw fɛ o kuma ale ko wahiya wusigisigi ɲɛ 5 in a bɛ bɛn alifu ritilin paaniya 1000 ya wusigisigi ɲɛ 5 in a kan ka bɛn paaniya 1000 ma
و600 رتل أني بانيا كمورو بالبغدادي ني بغدادي باني كما يوروب بلا جلنا كسماني كفندو رتلو بيوروب بلا جلنا ميبتاسرو يورو تو تكليني بتاسرو بغداد أني يمن تتكلي بتاسرو أني السعودية تتكلي مثالي الله كما عليها تا أبي يورو منا دونك بغداد عليه أفوكا بيودما نعم كل رتل بانيا كيلون كلي 100 درهم وبوا كانغا بدرهم كما و8 أني درهم و28 درهما أني درهم مغا أني شيغي بالدرهم المكي نمغان درهمي مانغو درهمي ويني ورجد لا كاكي وري كان نيمرو كالا ko warje adlano adlam balu valeri bala meni tampon kala ka qima do ala drome kele drome fla drome saba abe fo odima ko dirhami okuma dirhami nkeme ani muga ani duru aywa magan dirhami o keme ani muga ani duru kafara na dirhami keme ani muga ani shegi pardon magan dirhami keme ani muga ani shegi ni yodo balanzela aywa wode kanka be ritili awa ritili ni hakema naam وهو ودرهم كلين فنا درهم المكي كلين وبب 50 حبة من الشعير المتوسط وهو أكو درهم مكي كلين 50 حبة ويكسب بدورو و5 حبة أني كسب كلين 5 فلا وكرو يكا كسب كلين كلا دوري كفلا تعالى ودي 5 خمسو دي ka fen kelen kila duriye ka kelen ta ala o ye khumusi bo komi ako khumusa habatin ma khumusu fla ka kila duriye ka flata wala ko fara bidurinka min ash-sha'ir al-mutawassit ka bin ash-sha'ir chama chagankela kuma niye sha'ire mina sha'ire kuma ba te misama fana te chama chirota niyo o kise biduru anika kise kelen ta ka kila duriye ka flata ala ko fara bidurinka wode kanka be dirhamil makki awa kelen poama me anya fo chugo mina ango kitawtiki kanun commentaire ka fo abe wusiki hake commentaire de amanina akagele awa parce que ni fefe fleka fo on tin shido bo ayeni foka be aka wati yara ke chugo ma ani uka yoro ke chugo ma note ni ko be popo ere ani sumali ni ulusika danyoma fen girinya hake ani minan fa hake ulusika danyo konkoro ma ngoni ba fa mu chugo mina doro wusiri segi kelembe be muri biduru bo ladala anga ladala muri nu muri bilbili ba nunte muro do be tasro aka afaka cha kusubo tasro afaire do be kombo kasi kilo sabama o kote ladala anga muri nu komi minu negani logoti boati bilbili ba mfa walma minga chanu yidoni ya famu bo odi anga muri nu ladala okuma onye bi woro wode bebe wusiri siri nyekelema maniye bi woro gosi durula o kanga be keme sapama bonanye mure kelen ke kilo fla takriban pour ka famu okuma ni sabu be 600 km et 600 kg ya kilo keme woro aka chanton klanche doni voilà comme 100 kg boire woro takriban en peu près quoi pour ka am sika fam ci gomna ma wodi yesene ke fenni sabuyi naam na yo bo jagabe ala na mo bo jagati ala wa inna ma tu'tabaru al-awsuq wa bi wusqi signun jatimine ba'da wad'i ma fen ko fe fiha ni obe ala min al-hashafi kabini aywa ngenye nunu na nyola donc feminum se ka bo ala nyama minum se ka bo sel ke feina ngenye ani fara nunu o na nyokono seneke fere be feminum kono fara wali matinza nunu olu bela jelen bolen ko fe
sigi be jate min o de la tiga sene tiga abe nisabu wa wal ma tabo an ba jate min kisa de la farati ala na sura na farabi muri keme sababo me jate min la akise doronte muri keme sababo nisa jakati ala wali ma nyofle na be genela ayere kilo na magozi folo ayi muri keme sababo mi jate na gosira de na gosira kan ngenye bela jilembo ala wa a to bela jilembe tekata ani a farate ani a ngenyete ana tinzante nolu bela jilembo wara lade ka to kise gere manna ya soro ko dibe nisabi muri keme sababo wal manaka chanu ye jagabe ala na to bo jagate ala naam bo senege feminu fana kelinye o bela jilembe jate kelinye nyo bela jile kalti kelinye ni mami ye sunansi e sene ka sanyo sene sanyo foro bibulo sunan foro bibulo na kelengele na be nisabu bo a fora bana ba jagabo na kelengele na te nisabu bo ni ya faranyo kon kan na be nisabu bo iba jagabo har na soro gajaba dedo na farla nyokon ka na be nisabu bo a jagabe bo na okuma wali mukhraju hake jumen bibo ni ma min ka senege fe nisabu bo okuma hake jumen kanka di ko ke fantaw ni yoro ma bino jabi wali mukhraju ato min al-hashafi kabini kala kalawni nyam min al-hashafi kabini nganyala war rutubat ani kene nasro feminu nabe ja ale kene de be kari me abe blare ka ja okuma ajatete mina kene lamade na jara wati mina nasro feminu yiride minu ina fango enabu nunu jagabe ula walma zabibu bon na yasro ani tamaro nunu nasro kene lama abe ni sabubu meni ya blaka jate ni sabubu okuma jate be tana jara de ako wal mukhraju bo fin min zakatil harsi kabini senaga fen jagala al ushuru wode klanje tana senaga fen jagai ushuru de wala klanje tana ka kla tanye ka kelendala ya famu ka kla tanye ka kelendala okuma ya kla fen ya asmani fen sa ya asmani fen sa ni ya sumani banwari nya konondo nyi tay tana jagai ya sumani tasaye nya konondo nyi tay tana jagai imana suma chugo wali man ya pese refana masala ya do bore kono ak iya ke sengani sawa iya ke sanglo sawa madama na be kelenye ibe boro konde kele fila saba nani duru katabla konondo tana wo jagai wa hakada fo kataba فيما فن سوقيا نيو لمي من غير مشقة نام كني جليا جويه كما نو ملمي من غير مشقة نام كني جليا إيكو فيما فن سوقيا نيو لمي من غير مشقة نام كني جليا كما السماء كمي سانجي دي لمي سنة تا جليا كوده غا سانجي يالمي eka chesirite ola we ala reka dile kuma yeno ibe klanche tanandi alama wa nisful ushri klanche tanan klanche bidi fima fenna suqiya nuyola mi bi alati niminai nasro sisa ina fo klima sene samiyate ibe iye tigado chateau de bibolo kalami walima aywa ko ibe ka alami kolon de la wal me be ka alami ko de la ona nyukono wal ma malo sene nunu ya famu bo ibe alami war de la ibe jide saraka alami ona nyukono ma yeno be nisful ushiridi klanche min kanga bo o fana klanche bedi ibe awa tana ibo fana kla o fana klanche di naam فيما فينا سقيا نو لامي بآلة نمنا كدوالي بكم جرو
ye jurura ke kalami awa kolona aw ma fi ma'nahu walma awa kanali jijjide be awbula be ji sande ya famu kalami walma shato iba lami aywa shato de la forazi de bibolo forola iba lami no de ona nyogono ko kuma hake min kanga bo clanche be bo ola ka ke tana fana clanche na'am ala kambe sababa kuma na ya soro dokera fla beladu iye sanji e dolami iyere fana e dolami kuma na soro min kacha abe taw ka hukumula na soro sanji de kam min ka changa tenu etainga kuma bi ushuru di clanche tanandi na soro etainde ka changa teme aywa sanji ka mininga kuma bi nisfu ushuru di ala ga fam joni madina rabbala jilema ala kambe sabama اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم نعم فصل كان فاتن بنجي في زكاة الحارث سقوهن جكندي وهو المقتات كني أو سوهن المتخذ كني تكته للعيش برار قدما غالبا ننقبح فتجب الزكاة جكا واجب في الهنطة درماني لندي والشعير أرو الشعير كنتو كمغة والأرس أرو مارو ونحو أرو كندي قبرقو يلندو مكانو وفي القطان أرو جاكم واجب كرم من فوندي كالعدس وقم عدس والبسيلة أرو أيوا بسيلة وهونتي تومولو وهوندام بكاي بكاكيري بيتي بوا نعم نا بيتي بوا كان بسيلة توا والفوري أرو مولو والحمص أرو تغندبي أرو كندي قبرو تغانو جاكم واجب نكندي وفي التمر جاكم واجب التمر قري والزبيب أرو زبيب والزيتون أرو زيتوني ولا تجب جاكنتا واجبني في القصب قيلني والبقول أرو نمرهون بانكون كرو وسنكو أرو بومتيرنكو والتين أرو تين والفواكه أرو يتلين قيو كالرمان كومي حكا جرنادي أرو لمربان كورون نمسان كودغانا جاكن تكوني ونصاب الحرث صغون جاكا 5 أوسق كن وسقين نياغو كرغاي وهي كن وجمع 1000 رتل وجن رتلي و600 رتل أرو رتل كمت مرتل بالبغداد تيب بغداد رتلنا بغداد وامباني كون كنتن هوي وان وتغا رتل كل رتل بان السوق 100 درهم كن وجمع كم درهمي و28 درهما أرو تانس بيل أرو درهم نسيكي بالدرهم المكيتي مكا درهمنا كيوم بانو جمهي ميرت البانو جمهي قاي وهو مكان درهم قباني 50 حبة كيوم جمه تانكرج هونجي وخمس حبة أرو كونشي بانين تاني كرغانينون بيلي لا بان تاني كرغونا هيلو دارينا كينكا تانكرجي من الشعير المتوسط جل الشعير النعم دونغا هم بي براتي همسي مسيه كين قانا ياو جمه رتلي دي مكا درهم باني ايوا وإن كي جاتي ينقطو أكمغا وسقين كان دي أو جمه تندومي موري كين جاتي نصابو كمسك مورو نعم وإنما أن تعتبر الأوسق وسقون كانوا كرغي جاتي لغنا بعد وضع ما هم واللين باللي فيها كين غواري من الحشا في جلي كاغي أرو كرمغوي والرطوبات أرو أو قلاغ gini hobe gana go kawana kene a jate urine tikawe ni gini a kantenga ne kamsiki murbaka jate urine tikenya akaybe wal mukhraju haqi babakenga wajibi nga min zakati al harthi gili sohon jakanga al ushuru kene tani tamuni fi ma hundi suqiya igara kemminindi min ghairi mashaqqati ragamati qotay kama is-samai qomik kamin koy kanji gara minini ونصف العشر الثاني تمن تاني واجبني فيما هندي سقيا إجراكم منندي بآلة تيسر ماريا يوكي أني ما نجيموندو نامندي كدوالي بقبي جاي أنا جاي نبغوني جرندي نامندي والمانا ناوني فراس نسقو أنا من نسكيا كوني خبرانو كني نصف العشر يوكيني اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم